nege ɲɛ 17 talan ko sikan Bamakɔ ana lamini na a ɲɛ 13 u bɛ Washington DC yan studio 6nan kɔnɔna la aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Kajatu Traoré an ka bi kunnafoni kumabaw ale bɛna tali kɛ funteni lahawlaba min n'a binnen bɛ Mali jamana kan ni waati in na sunkalo wagati in na n'a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye jamanadenw kan awa kuranw bɛ tigɛ fɛn caman caman b'a kɔrɔ a sabula an ye wele bila Mali musokun dɔ ma a tɔgɔ ko Madame Makalu Mariama Ndiaye ka bɔ Kayi ale ye musokulu ɲɛmaa ye a b'an bolo nɛgɛ kan an n'a bɛna baro kɛ a bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna Kayi funteni a bɛ degere min na ani mun ni mun kan ka se ka kɛ an bɛna masala kɛ o kan Codem politique kulu ko k'olu da tɛ fanga garadabaga kulu ye laseli min bila n'o ye ka ɲini furancɛ fanga ɲɛmaw fɛ u ye layidukan minnu ta ko ka kɛɲɛ ni o ye k'u ka fanga sera a dankun na awa k'u ka fanga bila ko ka kalataw olu lawaleya an bɛna o fana laseliw k'aw ye ninnu de bɛna fara an ka kunnafoni misɛnnin tɔmɔlenw kan an ka laselikɛlaw fɛ Mali ani duniya jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka tɛntɛ aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na ɲanzan ka segin tuguni ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan don o don awa Kayatu Traoré kumakan don ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC l'Amérique faaba kɔnɔna la awa komi an y'a laseli kɛ aw ye sisan an ka jɛmukan kun dontɔ ka fara kurantigɛ banbali nin kan funteni lahawla fɛnɛ de binnen bɛ maaw kan n'a a kɛlen bɛ kabako ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'an semafa ka taa Kayikaw fɛ yen nɔ sabula a yirala k'a fɔ ko a ka jugu yen kosɛbɛ o yɔrɔ la yen nɔ an ye wele bila an balimamuso Madame Makalu Mariam Cheikh Ndiaye ma ale ye musokulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye a b'an bolo nɛgɛ kan awa Madame Makalu ni tulo b'an na an ka foli b'i ye i k'i bisimila Malikura kɛnɛ kan ayiwa ɲininkali na amina yarabi funteniba min n'a a bɛ kan ka latɛmɛ nin cogoya in na tan a b'a aw bolo cogoya jumɛn na e yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya jumɛn na degun jumɛn bɛ aw kan aw minnu ye musolamɔgɔw ye i bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan alhamdulilayi rabil alamin an bɛ foli bila an lamɛnjɛkulu bɛɛ ye ka dugawu kɛ ka ala fo k'a koɲuman dɔn ala ka sunkalo tɛmɛ koɲuman d'an ma bi kɛni an bɛ don min na bi Kayi kɔnɔ yan bi an bɛ 45 degré la kalaya b'a la fo ka fɔ k'a dama tɛmɛ donc aw b'a dɔn Kayi sous-sol dugukolona richelen don surtout ni an ka ressources minières nin tilancɛ bɛɛ bɛ bɔ Kayi dugukolo kɔrɔ ani sam o dɔ fara an ka chaleur kan ani fana yiri tɛ yan kosɛbɛ Kayi dugu kɔnɔ donc o bɛ chaleur fanga bonya donc vraiment bi don min tɔgɔ Kayi il y a une chaleur écrasante à Kayi ayiwa yala marakɛla ninnu olu ye taabolo jumɛnw de bila sen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a sira kan cogoya jumɛn na fɛn dɔ bilala sen kan u bolo ayiwa maradenw ye min bila sen kan an san kɔnɔna na an bɛ yirituruw kɛ ka yirituruw kɛ u bɛ reboisement kɛ musojɛkuluw bɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninjɛkuluw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yiriturubaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen na ani fana tuma dɔw bɛ pluie provoquée in kɛ mɛ ɲina pluie provoquée in fɛn kɛ a ma se anw ma Kayi yan fɔlɔ bon yirituru ninnu a bɛ dan sira la dɔw bɛ sɔn dɔw tɛ sɔn jiko bɛ k'a sababu ye donc o b'a kɛ ɲinata in bonyara sinon san tɔw la u bɛ ɲasigiliw kɛ yɛrɛ de mɛ ɲina an ma ɲasigiliba ma kɛ fɔlɔ donc o y'a to an ka fili bɛ ka bɔ kojugu yala sensibilisation ko ninnu olu tɛ sen na yen nɔ sabula an y'a ye Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsow mɔgɔw b'a la k'a fɔ ka u plaint k'a jira k'a fɔ ko hali su bonni k'a falen de don hali su yɛrɛ dayɔrɔ tɛ yen tuguni mɔgɔw bɛ ka fatu cogoya min na ka sababu kɛ funteni ye kalaya ye sensibilisation bɛ sen na k'a jira mɔgɔw la ni minnu yɛrɛ tɛ se ka sun n'aw tɛ se ka sun supporter aw kana sun walima aw kana datugu aw da la k'aw da parce que funteni barika ka bon courant tɛ yen o ɲɔgɔnna façon dɔw bɛ Kayi wa ɲɔgɔn bɛ kɛla yan an ka antenne kan radio privée ninnu minnu bɛ yan nɔ ani an ka radio yɛrɛ gouvernement ka radio min bɛ yan dugu jɛ o jɛ a sensibilisation bɛ kɛ antenne kan k'a fɔ musow ka jiw di denw ma donc an ka sigi sumaw kɔrɔ an ka bɔ tile kɔrɔ an ka sun n'i b'a lɔ i y'a daminɛ i tɛ se ka i b'a lɔ a ka jouer kan i k'a jɔ ni bana b'i la vraiment u bɛ k'olu kɛ hali dɔgɔtɔrɔsow la olu bɛ ka kɛ yan nɔ kosɛbɛ pour que ka mɔgɔw la hakili sigi k'u labɔ ka funteni in kunbɛn
aw ye musokulu aw bɛ musokulu a kulubaw b'aw aw bolo yen nɔ aw jɔyɔrɔ ye mun de ye a ko kɔnɔna na aw bɛ ka mun de kɛ sisan aw bɛ ka waleya jumɛnw de kɛ bon anw ye waleya minnu kɛ samiya dondaw fɛ anw ye yirituru kɛ parce que n'i ye yirituru kɛ tilema gengere la yiriw bɛ turu yɔrɔ min na yɔrɔ ni ji ka jan ni ji tɛ kan ka k'a la a bɛ sa nka samiya donda n'i ye jiri turu ala ka ji yɛrɛ b'a sɔn o yiri bɛ progresser donc o de y'a to an ka yirituruw bɛ bɛn samiya donda musokulu ninnu an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yirituru kɛ o san tɛ kɛ yan nɔ n'anw ma yirituru kɛ hali ɲina an ye yirituru kɛ fo nɛnɛ tɛmɛnen kɔnɔna na an ye yirituru kɛ parce que o bɛ caman fana bɔ funteni na o bɛ kɛ sababu ye ji yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ. welekan laban jumɛn b'i bolo kuma laban na. ne bɛ welekan mun di dɔrɔn ka n bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ayisa ni kalaya min bɛ sen na yarabi ala ka a tɛmɛ an kunna hɛrɛ la k'a fɔ dɔrɔn jama ye an ka sɔn ka sigi suma kɔrɔ an ka sɔn ka ji d'an denw ma an yɛrɛ ka jisumaw min an ka sɔn an ka santew kɔlɔsi surtout an bɛ mois min na mois de carême bientôt ça tend vers la fin donc o bɛɛ lajɛlen jatemina ni i bɛ se ka sun i ka sun don ni docteur y'i bali i ka sun jɔ donc o bɛ an kisi ne bɛ weleli da kɛ n lamɛn olu bɛɛ fɛ. an ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye madame Makalu Mariam Sek Ndiaye ale ka kumakanw ye ka bɔ Kayi dugu la ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye kodɛm politiki tɔnkulu ale ye laseli kɛ kunnafoni siraw fɛ k'a fɔ k'u ye u tɔgɔ sama ka bɔ fanga garadabagakulu olu ka jɛ ka communiqué min n'u y'a kɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga ma k'a yirula k'a fɔ ko u ye layidukan minnu ta ka to furancɛ fanga kɔnɔna na ko o sera a dankun na k'u ka kalata u lawaleya. Mohamed Daɲogo ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Dimanche tɛmɛnen Adima PSJ ale dagayɔrɔ la Bamakɔ Kura parti ani kulu caman wɛrɛw olu farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ bila sɛbɛn na o sɛbɛn o laɲini tun jumɛn o de ye ka ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ ko cɛmancɛ fanga kɔni ko o kun cɛra marisi kalo tile 26 ko kalafiliw k'olu ka dɔgɔda ten kunun araba parti min n'a tɔgɔ ko kodɛm n'ale ka lasigiden ko tun bɛ kɛnɛ kan olu ye sɛbɛnfura bɔ k'a fɔ u ka lasigiden a tun bɛ nin kɛnɛ in kan olu kɔni olu ma a bila ka taa kun jumɛn de la olu fɛla tɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ ko ye Amadu Aya n'ale ye kodɛm ɲɛmaa kan hakilila ye min ye décret min fɔlen don o décret min a taalen bɛ i sɛmɛ charte de la transition charte révisée charte ye mun fɔ charte ko transition bɛ ban ni Mali président sɛbɛn charte b'o fɔ o charte tun bɛ décret sanfɛ donc an bolo nin ye ko dɔ ye ko minnu pour le moment jamana basigi la je pense que c'est L'ordre du jour de cette session extraordinaire a porté exclusivement sur l'examen du projet de loi portant révision de la charte de la transition que nous venons d'adopter à la quasi-unanimité des membres composant le Conseil national de transition. Comme vous le savez, c'est un sentiment de joie et de fierté quand les forces d'occupation quittent votre territoire. C'est pour moi de saluer vraiment la disponibilité des généraux membres. Wati bo sisan minnu kan dɔw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ depuis an y'an ka laseli kɛ parti minnu fara ɲɔgɔn kan n'u y'a laɲini k'a fɔ an ka élection présidentielle boloda ko mɔgɔ minnu kɛra k'u bolonɔ bila papier na k'a fɔ gɛlɛya dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ bon nin baaraso tɛ taa ni gɛlɛya tɛ mais an y'a fɔ a daminɛ na an ye hakilina min ta hakilina ma ta mɔgɔ contre la an ma ta jɛkulu contre la an ma ta jamana contre la an y'a ye dɔrɔn k'a fɔ an kan ka laɲini kɛ laɲini b'a to an bɛ se ka taa élection na walasa an ka sigi an b'a fɔ min na jamana ka sigi démocratie kɔnɔ ne fɛ layidu dɔ de taara jamana ɲɛmaaw fɛ min bɛ fanga la sisan layidu dɔ de taara n'a layidu dafara a ka kan ko tɔ bɛ taa sira min fɛ u ka fɔ mɔgɔw ɲɛna an ye a ye k'a fɔ hakiliw de bɛ ɲɔgɔn na ni hakiliw bɛ ɲɔgɔn na an b'a hakilimaya fɔ bon a bɛ se ka kɛ gɛlɛya bɛ se ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ yen u b'a faamu dɔw tɛ taa faamu mais n'u m'a faamu an tɛ juru la donc bi kɔni an bɛ se ka min fɔ ni don o don dɔ de bɛ ka fara a jamakulu kan mɔgɔw min na k'a fɔ an ye hakilina min ta a ɲɛna u b'a fɛ k'u bolonɔ bila papier in na
bon nunga mun be ka photo be ka ba ala absega Alhassan n'ale kodem kɔni o cɛden ye n'ale de tun bɛ kɛnɛ kan kari tɛmɛnen an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale y'a fɔ an ye k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye nin sɛbɛn kofɔlen k'u tɛgɛ nɔ bila o la ko maaw don n'u bɛ parti kɔnɔ n'u bɛ ka baara kɛ maa wɛrɛw ye ko u ka sɛbɛn ko a bɛ u yɛrɛ de kun kan ko a tɛ parti kun kan foyi foyi la Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛnen kunnafoni ye nɔ tarata tɛmɛnen na marisi kalo tile 26 o tun kan ka dansigi kɛ Mali furancɛ fanga sɔrɔdasi fangaw la avril kalo layidu talenw kan kabini avril kalo waati san 2020 waati la Mali faamaw bɛ u nɔ la halisa awa nin waati in kɔnɔna na malidenw n'u hakili ye mun de ye o la Pascal Traoré n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a ye maliden dɔw hakili ta a siraw kan an k'u ka kumakanw lamɛn. Ne tɔgɔ ye ko Mamuru ne jamu ye Jabate ne ye transporteur taxi transporteur de Kulukoro sira Kulukoro Bamakɔ an ye waati min kɛ k'an timinanja transition kɔnɔna na donc an y'a ye ko caman gɛlɛya caman kun bɛ yen n'o kun ye kɛlɛko ta fan ye an famana a caman b'a bɔra o kuma la donc hakilina min kɔni na jamana ne b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an ka mun ni waati ni fitinin transition a dati bannen don a dati ma ban an ka continuer ni transition in ye jusqu'à ce que jamana ka sigi bolo kelen kan donc ni ko wɛrɛ mun bɛ boloda jamanadenw fɛ tɔgɔ Hamma Touré a ne kɔni ka hakilina ye sisan u ka baara taabolo a ka ɲi yɛrɛ de quoi ne ka hakilina u ka halisa an kɔni b'u nɔfɛ quoi an b'a fɛ u ka taa o yɔrɔ la fo jamana b'a ka sigi quoi jamana b'a sigi waati min président ko bɛ se ka ɲɛ a bɛ se ka sigi quoi k'an bɛ cogo min sisan u ka sigi an kun fo waati min na ko kɛlɛ banna jamana b'a sigira waati min na u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini u b'o sigi quoi an kuma filanan an bɛ baara mun na ni an ye lɛbɛ to an bɛ cɛncɛn de bɔ degun b'an ka baara kɛ kojugu i b'a la san wɛrɛ min an bɛ baara kɛ tile kɔnɔ marisi tɛ yen an bɛ tila ka baara kɛ an tɛ foyi sɔrɔ ama a ka d'a ye u k'a lajɛ an ka baara nin u k'a kɔrɔta sanfɛ sala an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ sabu an fana ye jamanaden de quoi an bɛ ka fɛn de ɲini sala mun bɛ don hɛrɛ mun bɛ don jamanaden kɔnɔ quoi a ka d'a ye u k'an dɛmɛ u k'an kɔrɔta u k'an jate jamanaden na cogo min na u k'an jate fɔ o cogo la fana. N tɔgɔ Abdelkader Sise. Coup d'état kɛra mun na fɔlɔ mun y'an bila coup d'état la o ka bɔ a la n'i y'a lajɛ ni i ko transition la transition a sɛmɛnen don mun kan mun y'an bila transition kɔnɔ an nana transition kɔnɔ u y'u hakilina fɔ k'u bɛ nin wagati kɛ ko ka taa ka bɔ yen mais u nana sɔrɔ jamana bɛ cogo min na kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ aw ma se ka kɛlɛ ban pewu olu minnu bɛ fanga la bi u ma se ka kɛlɛ in ban pewu ko ka fanga di politiki mɔgɔw ma aw ɲɛ bɛ politiki mɔgɔ jumɛn na bi ko bɛ se ka jamana in tantɔlama mara minnu b'a la olu ma se k'a bɛɛ ban aw ko transition ka bila ni transition bilala bi politiki mɔgɔ jumɛn bɛna taa mugu ci kɔrɔn fɛ société civile yɛrɛ organiselen tɛ désordre bɛ fan bɛɛ aw ko mɔgɔw ka transition jɔ ko an ka taa fɛn démocratique kan ko ka élection kɛ jamana in kɔnɔ élection bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na bi n'i ye Bamako bɔ a la min hali Kulukoro mara bɛɛ Kulukoro bakola i bɛ se ka taa i jɔ yen nɔ k'i nana politique kuma la wa donc an bɛ mun ɲini jama fɛ d'abord transition k'a yɛrɛ furakɛ n'o ye minnu bɛ fanga la u k'u yɛrɛ furakɛ fɔlɔ société k'a yɛrɛ furakɛ an minnu bɛ mankan na an k'a lajɛ an bɛ ka mankan kɛ mun kama est-ce que kɛkun b'a la jamana in ba sigi fɔlɔ donc transition n'a taara ɲɛfɛ condition kelen minnu bɛ fanga la mun bɛ k'a to jamana transition tɛ se ka ban u k'a essayer k'o fléau ninnu kɛlɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kan u k'a essayer k'olu wuli n'olu wulila an bɛ élection kɛ élection ko tuma tɛ tɛmɛ o jamana yɛrɛ ma ba sigi fɔlɔ aw bɛ transition kɛlɛli la transition fana bɛ société civile kɛlɛli la donc jamana in tɛ jɔ tan f'an ka sigi ka kuma de kɛ u k'a essayer ka fɛnw bɛɛ restructurer an ka na sira wɛrɛ kan sinon élection ko kuma u k'a bila. Ne tɔgɔ Yusuf Jakite bɛɛ n'i ka faamu de don transition mɔgɔw ye délai changer u ye transition prolonger a mɛnna depuis Kartinania problème ko nana poser
par rapport à la société française là, ministre Bora Kafo, élection peut-être la procédure judiciaire, nous quand on a prolongé, nous ou de respecter. Sinon, tout homme averti savait qu'on a une transition prolongée. ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye togokaw fɛ yen nɔ ka fanga garadabagakulu ye nisɔngoya jira bi alamisa in na ka kɛɲɛ ni kalata bolodalen avril kalo nata la tile 20 waati la u bɔli la u dɔgɔkɔrɔ k'a sɔrɔ politiki mankan kɛlen bɛ ka jamana bɛɛ labɔ an bɛ don minɛ i ko bi kabini sariya sunba kura nin danatigɛra marisi kalo laban waati ninnu na faamaw fɛ bɔ dɔgɔkɔrɔla nin ye lagosiliba de ye ka ɲɛsin cɛbɔw ani u ka politikikuluw ma Brigitte Ajamagbo Johnson DMP n'o ye fanga garadabagakuluba ani faso jamakulu faralen ɲɔgɔn kan ale ka laseliw la AFP kunnafoni dilaw ye. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la k'a fɔ an balimaw ɲɛna halisa aw bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA suba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ni an donnen an ka kunnafoni dako 2nan kɔnɔna la ayiwa ka an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ kunungo jamanakuntigi Basiru Jomayi Faye ale y'a ka sarangani fɔlɔw laseliw kɛ jamanadenw ye ayiwa yɛrɛma hɔrɔnya san o ka kɛɲɛ ni o san 64 na o ɲɛnamayali olu ye ayiwa baro nin senfɛ a ye kuma caman fɔ an ka Nama Jara n'ale y'an ka laselikɛla ye ka bɔ Dakar lamɛn a kan. 4 avril 2024, nous célébrons le 64e anniversaire. Les forces armées au cœur de la cohésion nationale. Amana Sénégali jamana kelebolo ka joyoro foroba sika fola. O de ye baro senye ɲina n'a sugandira Sénégali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 64 seli ɲɛnajɛ hokumu kɔnɔ. O kama jamana kuntigi kura Basiru Jomayi Faye k'a bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ ko bɛn n'o kɛlɛya sinsin Sénégali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. En tant que chef suprême des armées et garant de l'unité nationale, ne min ye lakanatigiw bɛɛ ɲɛmɔgɔba ye ani jamana ka kelenya sabatibaga n bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'o kelenya ye sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an y'o min sɔrɔ an ka makɔrɔbaw la bawo faso in kelen dɔrɔn de b'an bɛɛ bolo Senegali ka di an bɛɛ ye faso in kanu ma daminɛ anw na wa a tɛ laban anw na fana o hakilina in ne bɛna n jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ o la ne bɛ bɛɛ wele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn walasa hɛrɛ ni lakana ka sabati min nafa ka bon an ka jamana sɔrɔko ani sigida yiriwali la. Stabilité indispensable au développement économique et social de notre pays. Basiru Jomayi Faye kumana sifinw ka baarako kan k'a bɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw dɛmɛ ni nafolo ye walasa u ka baarako ka nɔgɔya ko fɛɛrɛw bɛ kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ sɛnɛ ni mɔni bɛna yiriwa k'a bɛ yɛlɛma don kiritigɛ ni kalatabɔn taabolow la nka Senegalidenw bɛ kɔrɔtɛlen don ka min makɔnɔ o ye dumunifɛnw sɔngɔ ka nɔgɔya o la Basiru Jomayi Faye ko y'a yɛrɛ ka haminako ye wa fɛɛrɛw bɛna bila sen kan don nataw la. Les Sénégalais sont braves. Senegalikaw y'u cɛsiri nka u sɛgɛlen don u bɛ k'an makɔnɔ fɛɛrɛ jɔnjɔnw na walasa balo musaka ka nɔgɔya balo musaka gɛlɛyali a hami bɛ ne la kosɛbɛ wa ne hakili b'a kan don nataw la fɛɛrɛ nafamaw bɛna sigi sen kan a kama o siratigɛ la ne bɛna sigi ka fɔ kɛ ni jagokɛlaw ye. Avec les acteurs concernés. Basiru Jomayi Faye ka nin kuma fɔlɔw kɔnɔ Senegali jamanadenw ye k'a bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ fana badenya ka sinsin n'a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka jɔɲɔgɔnya waleyali sinsin farafina tilebiyanfan tɔnw kɔnɔ n'o ye CEDEAO ni UEMOA ye ɲinan sa in na Senegali yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ tɛ kɛ i n'a fɔ san tɔw bi sɔgɔma Senegali drapeau sankɔrɔtali de bɛna kɛ Palais de la République la n'o ye levée de couleur ye. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Vive le Sénégal en paix et en sécurité, unis, libres et prospères. Et bonne fête de l'indépendance.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Janet Yellen n'ale ye l'Amérique jigiɲɛso kotigi ye tabe tile 5 taamala Chinois jamana kan a senfɛ ani Chinois jamana ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fɛn min ye Chinois bɛ ka nafoloku min ta ka don u ka énergie solaire la ani mobili kuranamaw ani machimafɛn batterimaw olu fana dilanni olu la awa an ka Mohamed Touré lamɛn a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. President Biden talked to President Xi yesterday, and Amerik nafolo ministriso ɲɛma Janet Yellen b'a ka taama filanan daminɛ Chine jamana na san 1 tɛmɛnɛn kɔnɔ. O taama nin bɛ kɛ Amerik jamanakuntigi Joe Biden ni Chine jamanakuntigi Xi Jinping ka nɛgɛjuru weleli kɔfɛ tarata don. O waati la u ma bɛn Amerik ka jago dantigɛliw kan Chine jamana kan ka sɔrɔ u y'a jira k'u b'a fɛ ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya sabati. Janet Yellen ka pankuru jigira sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲɛ 6 waati kɔfɛ Canton jamana woroduguyan fan fɛ duguba min ye Asie jamana ka fɛn dilanni fanga tamasiyɛn ye. A bisimilala Amerik jamana lasigiden min bɛ Chine jamana na n'o ye Nicolas Burns ye ka fara Chine jamana ɲɛmɔgɔw kan. Ministri ka taama baara siratigɛ ni n'o ye ɲɔgɔn ye janw ye lajɛw ye baarakɛ dumuni ani hakili kurunbɔ kari kɔnɔna taamaw o laɲini ye ka Amerik ka kɔɲɔw lawili Chine sɔrɔko ɲɛmɔgɔbaw dɔ fɛ o fɔra jamana ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ Amerik nafolo sɔrɔ siraw. Ministri bena ɲɔgɔn sɔrɔ Canton ni Amerik jago ɲɛmɔgɔw ye minnu sigilen bɛ yen ka fara Chine politiki ɲɛmɔgɔw kan ka sɔrɔ ka taa Beijing. A bena a ka taama ban yɔrɔ min na tarata don. Janet Yellen ka don baara nasira kɔnɔna la dɛmɛ ɲiningali minnu bɛ kɛ Chine jamana bɛ min di a ka tɔw ma tile fanga ni kuran mobiliw la. Amerik jamana jɔrɔlen don ni dɛmɛ ninnu nɔfɛ ko la a yɛrɛ ka fɛn dilanyɔrɔw kan n'o ye usine wa a ma ban ka jago balinaw jɔ Chine jamana ka ɲɔgɔndan ɲɛ. Gɛlɛyaw sinsinnen bɛ Chine fanga ka dɛmɛ kan kuran mobiliw o ni tile minɛnw panneau solaire o dilanni na i n'a fɔ Amerik fanga bɛ ka dɔ fara a ka dɛmɛ kan o fɛrɛbɔ siratigɛ la. Danfara minnu bɛ yen olu fana sinsinnen bɛ jago kan TikTok o tigiyali baaraminɛ kɛrɛnkɛrɛn n'o ye microchips o sɔrɔli ani jamana lakanani. that we don't want to decouple our economies. Yellen ka fɔ la Amerik mago bɛ baara cogo taabolo dalakɛɲɛnɛ la. An investment, but that it needs to be in a level playing field. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Afrique du Sud wasabulon ɲɛmakɔrɔ minɛna bi alamisa ɲina a jalakilen don ni yurukuyuruku taabolo 13 ɲɔgɔnna ye ka kɛɲɛ ni u ka kalata labɛnw ye u ka politiki kulu n'o fanga bɛ olu bolola la tɛmɛnen na a kow kɛra mankanw ye kalo 2 tɛmɛnen ninnu kɔnɔna la awa ni a nafaba bɛ u ka politiki kulu kan Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Nasiviwi Mapiza Nakula n'a si ye san 60 ni san 7 ye tun sugandira san 2021 ka bila u ka jamana wasabulon kunna ni makofɔlen ye a ka baara walan sɛmɛ arabadon u ka kulu min sigilen don n'a bɛ wele ko Congrès National Africain ANS o maa tun don olu minnu tun sigira u ka jamana fanga kunna kabiri siya wolomakɛlɛ dagaba min tun sigilen don u ka jamana kan n'a bɛ wele ko apartheid o ɲɔngirila a welela bɔgɔ jenen dɔ kan Pretoria tilegayanfan waati lɛrɛ damadɔ ka kɔn a tun minɛna a yɛrɛ wulilen kɔfɛ ka taa yɛrɛ di lakana baarakɛlaw ma u ka jamana wuruduguyanfan finitigiso dɔ kɔnɔ jamana faaba kɔnɔ a tun labɛnnen don ni fini ɲɛla dibilen dɔ ye min ye u ka ladala labɛncogo dɔ ye a tun kayan ka taa ka hakɛw lafasa sumaya kɔnɔ u ka kiritigɛsoba la Madame Papiza Nkakula kayan ka jɔ kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ka jalakilikan 12 ɲɔgɔn de lafasa min dɔ bɛ tali kɛ yuruguyurugu kan ani fɛnɛ ka fara forobafɛnw dungojuguya kan i n'a fɔ Sud-Afrique kiritigɛso Parquet National ɲɛmɔgɔ y'a lase cogo min na Beki Mayanti k'a ka kan hɔrɔnyali o dalen do nafolobamugu dɔ sarali kan
ka ɲɛsi nin ɲɛmɔgɔba kɔrɔ in ma min jalatigɛli baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ sen na nosiviwi mapiza makula ɲangira fɛnɛ k'a ye nafoloba mugu dɔ minɛ yuruguyurugu sira dɔw fɛ ani u ka jamana ka minisiriso min sigilen don finitigiw ka koɲɛ kunna ɲɛmɔgɔyaso cɛ san 2014 ka kun cɛ san 2021 na kiritigɛso parquet national ka fɔ la k'a tun ye laɲini dɔw kɛ cogo min na fiɲɛbɔda bɛ se ka di a ma a ka kirikow kun kan n'o nafolo kasabi hakɛ taara jɔ ero wari 220 ɲɔgɔn na n'o ka yan ka bɛn ram $4 ani tɔrɔmɔɲɔ 5 ma ka fara o fɛnɛ kan a ka ca ni ero wari 100 ye n'o ka yan ka bɛn u ka ramu $2 ani tɔrɔmɔɲɔ 1 ma de sera ka labila a fɛ nin kiritigɛ koɲɛ min bɛ senna ni nin y'a san caman ye baaraw daminɛna kokura marsikalo waati ka sabu kɛ seereya dɔ fɛnɛ ka jalakilikanw ye arabadon wasabulon ɲɛmɔgɔ n'o ye parleman ye kɔni ye bataki dɔ labɔ bataki min senfɛ a ye kunnafoniw di k'a fɔ ko a ye a ka baara walan sɛmɛ yɔrɔnin kelen k'a kun de ye walasa a ka se k'a labɛn ka bɛn a ka kirikow ma kiriko min sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛnnen don a kun kan a ko ka kɛ ni nin kirikow lahalaya gwɛlɛya ye n tɛna se ka to baara la n ka cakɛda kunna a ye min kɛ bataki dɔ kɔnɔ k'a bolonɔbila a ka baarabila kun kan min lasera afp ka kunnafonidiso fɛ a kɔni y'i sinsan ka k'a fɔ k'a ka nin baarabila ɲɛsinen tɛ taabolo wɛrɛ fosi ma ka tɛmɛ min jalakilikanw binnen don a kan ka kɔrɔ a ko fɛnɛ n bɛ to n ka kumakan kan k'a fɔ ko ne jalaki tɛ nin ko in ye a ka kiritigɛw ka kan ka dayɛlɛ kokura juin kalo tile 4 san 2024 ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ 4 bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. sisan an ka Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɔnɔna na. Sirantolanta binago kan farafinago kan Coupe de la Confédération ɲina san 2023 hukumu kɔnɔ a quart de finale ɲɔgɔndanw bɛ sen na Stade Malien de Bamako bɛna taa Ghana jamana kan ka taa Ghana Dreams FC kunbɛn ɲɔgɔndan kɔseginin na quart na taa avril kalo tile 7 san 2024 na a ɲɔgɔndan ma nɔgɔn n'i b'a dɔn ko Stade bina Dreams FC ɲɛkɔrɔ Bamako yan kari tɛmɛnen ɲɔgɔndan tagali la o kɛra cɛnu 1-2 Dreams FC kanu na ɲɔgɔndan nafa ka bon n'i b'a dɔn ko Dreams FC ye npareɲɛ belebele kɛ ka ban min bɛ demi-finale ɲɔgɔndanw kofɔ fo Stade ka se sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ Dreams FC kan ɲɔgɔndan kɔseginin na quart na taa u bɛ degeliw la degeli labanw ka sɔrɔ ka sira ta ka taa Ghana hakilina jiginna Stade Malien de Bamako de ye Mali cɛbɔ ye kɛnɛ in kan 2009 san waati la Stade de ye kubu kafu jɔnjɔn ta VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. an balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na sani an ka kuncɛ an bɛna laseli kunguruninkaw ye k'a fɔ aw ɲɛna ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kumakan ka mɛn bɛ fɛ k'u hakilinaw di an ka jɛmukan ninnu kɔnɔna la an ka whatsapp sira ale filɛ nin ye a bɛ se k'a sɔrɔ plus 1 2 0 2 4 3 0 4 7 1 ani 6 n bɛ segin a kan 1 2 0 2 4 3 0 4 7 1 6 a tubabukan na ma o filɛ nin ye plus 1 202 430 47 16 plus 1 202 430 47 16 an bɛ laɲini kɛ an balimamusow fɛ an bɛ cɛw de ka kumakan sɔrɔ kosɛbɛ musolamɔgɔw fana aw k'aw kan di an ma an mago b'aw kumakanw na bɛɛ ye maliden de ye aw fana n'aw ka hajuw don aw fana n'aw ka haminaw don nin tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ aw ye jɛmukan nin a bɛ a sɔrɔ an ka pagew kan YouTube ani Instagram ani Facebook
ani an ka bɔlɔlɔ siraba fɛnɛ kan a b'a sɔrɔ o fɛnɛ kan n'o ye www.voabambara.com ye a k'an bɛn waati wɛrɛ